Washington DC. Ayaw bisimila. Ambe aw fu Mali kono ani Mali kɔ kan ka lase aw mani wati na ka fɔ aw sɔgɔlen do VOA Bambara ale ka Malikura kunnafoniw na VOA Afrique o jabarani o kunnafoni di so kan ka lase aw ma o wati kelen na ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Bamakɔ nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn septembre kalo tile 19 san 2022 Malikura kunnafoniw sanga 30 kɔnɔ bɛna tɛntɛn ka bɔ VOA ka studio 6nan kɔnɔna la Washington DC aw balimamuso Mariam Traoré fɛ aw ka kunnafoniw filɛ Ameriki jamanatigi Joe Biden ka fara Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka farala dunuya mɔgɔ 100 sugandilenw ka minnu ni olu tun talen do Angleterre kaw fɛ u ka masamusoba Elizabeth II ale ka janaja o kɛnɛ kan min kɛra Western Londres o fanfɛyɔrɔw la Kajatu Traoré ale b'o kunnafoniw lase an ma a janaja kɛnɛ mɔgɔ 2000 la dunuya marabagaw ana masakɛbaw n'u ka denbaya 500 jate bɛ a cɛla i n'a fɔ Japon masakɛba Empereur Naruhito Afrique du Sud jamana kuntigi Cyril Ramaphosa ani Mark Brown il kuku ka gouvernement ɲɛma nin ye jamana ka janaja kɛnɛba ye min ɲɔgɔnma kɛ kabini san 1965 ta kɔfɛ Winston Churchill ye bonyaba sɔrɔ min senfɛ Angleterre masamusobani ne a si cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ ne a fatura septembre kalo tile 8 na a ka Écosse masaya soba Château de Balmoral kɔnɔna na ka si to san 96 la ye san 70 ɲɔgɔnna de kɛ masaya la a dalen bɛ église yelen fagabali dɔ kɔnɔna na n'a bɛ wele nazarakan na ko Chapelle Ardente Westminster Hall yɔrɔ la kabini arabadon septembre kalo tile 4 nin bɛɛ kɔfɛ denbaya ka janaja kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni ka kan ka sigi masamuso ni ne a furucɛ Prince Philippe ani min ye san 70 ɲɔgɔnna kɛ furu la ne a fatura salungo ka si to san 99 na fila su bɛna don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ église kɔnɔ ne a tɔgɔ ko Chapelle commémorative du roi George VI Angleterre masaya soba kɔnɔ Château Windsor la masamuso ni a facɛ a n'a bamuso ani a balimamuso Margaret su dalen bɛ yɔrɔ minnu na ta kɛrɛfɛ Dunuya keleyatɔnba Nations Unies ka ciladen Antonio Guterres ko Côte d'Ivoire ka finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen do Mali jamana kan kabri juillet kalo tile 10 ko mercenaires tɛ a ye nin kumakan ninnu lase kunun kari RFI ani France 24 olu ka kumaso la Modibo Dambele Leke sarala sardasu tɛ o jɛlen do ni laseli kɛra yani duniya seleke 4 ONU ale ka san ladala lajɛrɛ ka kɛ New York hukumu kɔnɔna la ani Mali ka cidenw bɛna ɲɔgɔn ye ko ka fɛrɛ sɔrɔ nin ko in na joonɛ Côte d'Ivoire ka ni sardasu ninnu minɛli a bi juillet kalo tile 10 Bamako fɛ ani u bilali kiri ka bolo kan utu kalo camancɛ la k'u bɛ fɛ ka dankari Mali fanga la o yɛlɛmana ka kɛ mankan nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ dan bɔ Mali furancɛ fanga ale ko sardasu ninnu ye kɛlɛkɛla sardasuw ye wagati na Abidjan y'a yira k'a fɔ ko u nana Mali la ONU ka ci la ni o ye ka dɛmɛ don MINUSMA ma nin ko kelen kɔnɔna la ONU kun sɔnna ma wagati dɔ la ko fiɲɛ dɔw yera a ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔna la mun dira Mali gouvernement ma ani a sɔnna ma k'a fɔ ko lahala dɔw ko olu ma labato septembre kalo la gɛlɛya in a tun furakɛli daminɛna ni sardasu 3 olu bilali ye ka bɔ mɔgɔ 49 na adamadenya hukumu kɔnɔna la nka kumakanw gɛlɛyara tuguni ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 9 Mali jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta ko maliden minnu fɛnɛ bɛ n'u bɛ Côte d'Ivoire ko olu ka di a ma yasa ninnu fɛnɛ ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ Abidjan y'o kɛ i b'a fɔ komi kunnadalikan ani a y'a yira k'a fɔ ko a ka sardasulakaw jagoya minɛ k'u bila ye Côte d'Ivoire a ye weleweleda kɛ joona farafina kelebiyanfan olu ka tɔn ye ni o ye CEDEAO ye k'u ka lajɛrɛ balalen teliman dɔ kɛ Mali y'o waleya in kɛ k'a fɔ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛna nin ko in ta k'a kɛ jagokun sira ye farafina kelebiyanfan tɔnlakaw fanfɛla la ni lajɛrɛ in kan ka kɛ duniya seleke 4 ale ka lajɛrɛ senfɛ dɔgɔkun wɛrɛ Amta Niger jamana kan u ka faso jama bɔra kunun kari ɲamɛ u ka jamana faba kɔnɔna la ka nisɔgoya taamaba dɔ kɛ taama min senfɛ u y'a ɲini ko Faransi finitigi minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ n'o ye Barkani ye n'u tun fankelen gɛnna ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la ka Niger jamana bila o nɔgɔni fɛnɛ fɛ welewele kan da dira ni jamakulu fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi jamana ye k'o ka segin Rusi jamana ye k'o ka na Niger jamana kan walasa kana dɛmɛ don u ma ka terrorisme k'o kɛlɛ min kɛra laseli ye AFP ale ka kunnafoni dila dɔ fɛ Kayatu Traoré bɛ o lase
Wilikajɔ tamani ne a yamaruya dira ɲamɛ miiriba ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlaw tun bɛ kan ka u kanabɔ ne na laban ka lajɛ u ka jamana sabulunba bilisi jamana ja jɔnjɔn ɲɔgɔn kelen bɛ wulikajɔkɛlaw caman na a dɔw kɛlen bɛ ka pankarte b'a la k'o fifa u bolo la a sɛbɛnnen kan k'a fɔ ko faransi armi ani fagalikɛla bɔ ka jamana na an bɛ don min i ko bi faradasi ba saba ɲɔgɔnna de bɛ sahel lakana nana dagali niger jamana kan faransi ka teri jamana u ka minɛnw kɔfɛ ka bɔ jamana na abirika ne na niger wasadenw ye a dana tigɛ ka ne kan caman ka yamaruya kɛ jamana ma sabu kɛlɛliw kɔnɔna u lakanakɛlaw kana niger jamana kɔnɔ. Le slogan anti-français que nous asi aka ne ka tila ka faransi a n'a ka lakanakɛla ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na faransi ye dankari kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya o de bɛ ka kɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi ka la sahel marayɔrɔw la abdulayi mouvement M60 wulikajɔ labɛnbaga ɲɛmɔgɔ ka fɔ la a ye kunnafoni dibagaw ye ale ni burukina jamana kunnakɔrɔ révolution Thomas ja ɲɛgɛnnen ye dulo tintinibagaw ye minnu ye u ka waleyajuguw jɛnsɛ Mali ka taa yɛrɛ kɛ fɔ ka don fo Niger ani Burkina. Ein früherer deutscher Verteidigungsminister wähnte uns nur noch von Freunden umzingelte. Zur Wahrheit gehört, Politik, Wirtschaft und große Teile der Gesellschaft haben ihm diese These nur allzu gern geglaubt und weitreichende Konsequenzen daraus gezogen. Falsche Konsequenzen, wie wir heute wissen, besonders wenn wir auf den Zustand der Bundeswehr schauen. Ni Allemagne jamana ka sardasulakaw ka falenfaleni ko b'o kɔnɔna la olu sen tɛ ni ɲɔngirili kura in na kunnafoni dibaga ka ko la Gao dugu ale de ye Allemagne jamana ka sardasulakaw dagayɔrɔ ye a bɛ sardasu 1100 bɔ minnu ye Allemagne ka sardasu ye ni olu sen bɛ MINUSMA ko la bi Mali la a dangalalen don k'a fɔ Allemagne ka sardasulaka minnu bɛ yen ko olu de kan ka na Faransi sardasulaka minnu taara k'olu nɔ labila ni Mali sardasulakaw ka sababuya kɛ u ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ye ani ni Rusilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu Faransilakaw taara ko anw ka miiriya fɔlɔ ye mun ye o y'an ka sardasulakaw ka lakana ye o de kan ka sabati yaasa an bɛ se ka pan sanfɛla la ani ka pankunu minnu bɛ yen ni olu bɛ ani drone ko ninnu an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ lakana sabatilen don kosɛbɛ Faransi tun ye ko minnu kɛ ka bila ye n'a sɔrɔ olu nɔrɔla bilala ka ɲɛ kosɛbɛ an tɛ fɛ ka na an yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min na ni ani Rusilakaw de kan ka na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan ni laseli kɛra Monsieur Scholz wagati min na Berlin y'a jira k'a fɔ utukalo camancɛ la o kunnafoni b'ale bolo ko Rusiw de bɛ kɛnɛ kan Gao aéroport la.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye Nioro du Sahel aw b'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6 Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 o fiɲɛ sira fɛ Yuwaru radio Dunuya 101 ani tomi 2 fiɲɛ sira fɛ Koro o ye radio Orona ye 93 ani tomi 2 Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 ye an ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook kan VOA Bambara ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunun kari septembre kalo tile 18 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 66 olu sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la mɔgɔ 11 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 500 tile 18 o kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin waati in na an bɛ taa